أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدين تفشر في الله جبو أم بفو كولي يمندون كدل على في على كهنة أناك كشي أناك بركة يا ربي على كوجدي أن أو كلين لنا بلا جلنكا أم بي أولاد الدنيا كفو أم بي كن بلبل باكا بشوينا كن بركة ما على فو كن ala tanu kene ni ode an karamogo Sayyid Muhammad Al-Madani Haidara rahimahullah ale ka banginin kene lada do groupe Shirifila ube o nyinamaya akacha san wolonvla bi le 29 septembre 1985 le 29 septembre 2016 uye wele bla an karamogo ma Sayyid Alhaj Adam Sanogo ale nana shu nyinamaya ni blasrali kanwe ni wajulu kanwe ninga soroka kene bela jelen kunche Sayyid Muhammad Al-Madani ayara badin dogo kefe Sayyid Sharif Ibrahim Haidara nan beba wele iba Shababuddin anye min soro ye la selula ani blasral kauna anga je anga nyama dawfe defo ka be wale mondo ani sokadi shina ko sobe ala min sona ka neni aw kanunu ni kenen ni mayali ambi ala fo ka wale mondo je mo ko be ni kenena ni ko famna nami do ke hakili ko de la ala ka nyama dinen awma sigi ku fora kan jaman fora ambe ko le tolo baysana bal mawla adam ne kami choroba la adam yoram na la ka nema amba mun bambula ala ka nyama mawla u ta fanga nu la do si ala ko di ama no de ni duin tiuye groupe Shirifla chezi dam to wala ambe eran sigi a 21h foka tasi sur erma ambe ji kuma ba so mo shite kanama ondu anga kuma obi prema ngo mita donc ami ya fa nyinu fe uka ya fa ma ala kama no pora ambi bela de ko ka pe wali mando mo mun baraka ta kuna fla fo ankra mo fa ka ani mo mun baro sigiro la jamana woro la mali region la ka pe ko ka pe wali mando ala na no mala ga signo akila ni kene sira barka nyine kama ne no ala ka do na zumogola adabura ya fa nyini min kama ala ka do na zumogola adabura kishi nyini min kama ala ka kene ni awu suraka fulda sai ko tigima sababu nyuma Shirif Usman Madan Haidara alamin kira sababu nyuma kata sai dimba to bela jelema kasuraka fuli filana groupe Shirifla gidi la Sayyid Sharif Muhammad Al-Madani Haidara anamba mun dalendo an balma mun dalendo ansar jana amsoka ala ku daro ne ma ludi kama ala ka ya fama karamo yare ni amba ni balma to mun be nyina mala ku ko kalfa ala na kirala ala ka nu kisi ala ka nu sutra ko pandi nyine mo mun duro duru fara nyonka kan ko nyina maya malikono maliko kan ku ka ko kalfa ala na kira de la ala mi mise ala bu dokata anka hame ko kana so aw na so mo la nyina maya la fala ka bebla am sira torani dugu mi ala ka do anu je ka kuma kala befu munu ma kuma so ko hakato an suna kada nyanga kuma di bela jele no parce ni so jakina hakilla mo kele do bi se kan kuma fo ka pampeo mais u bora kuma na ka kuma nege to lamani kala la ka kuma duma to to kono ambu foku wali mando anga president Fabia ne Alpha Diallo anaka délégation ambu foku wali mando u kan sama dola ay démission de baran la ka nya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rabbil alamin Shirifu kalandew alginadew السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شرفو كون تتا الجنة كنا كانوا بوتو كليلا. أي ببوك شيا ببوك فو على كرا بونو. أيوة نعم. وكما نقول الجنة ديو. أيوة نعم نعم. أها. أنت لنا خير الله على كولا خير دام. آمين يا رب. نبي الله إبراهيم توما. أها. على كرا مودي. ana balma munu nye yanso ka bedo kira mandonya la ame barka da club Shirifula e folo
ni k'i bɛ mako karamɔgɔw tɔgɔ ta groupe Chérif la ni k'i bɛ mako karamɔgɔw tɔgɔ ta 100 pages tɛ dɛ a bɛ kɛ dictionnaire ye a ka ca kosɛbɛ a ka ca kuranɛ kaamilo ye nka ka Baba Jalo wele kanu de b'o kɛ anw fana kalekan don an bɛ sa alakira mɔdenw nɔfɛ ko Baba Jalo ni kalandenw ni kanuɲɔgɔnw ka na u se ye dakuruɲɛ kelen min ye ka kira mɔden bisimila alifanu ni waso don ni waso danna nin ma bonya banna k'i kɛ ka Chérifu bisimila e bɛ mun kɔ n'i tɛna fɔ Ala ma bɛn kɛ an bɛ Chérifu ko k'u barikada tuma min halaki baji nana olu de nana ni batɔnba ye an donna kɔnɔ ka ba tigɛ an b'a fɔ Chérifu Diba a mɔkɛ Seyidina Alasani don dɔ kira ye Hasan ta k'a da a nɔngɔn na a kaman kan a bɛ ka taa n'a ye ani sahaba dɔ bɛn na min bɛ sahabakɛ kɔnɔ a ma se k'a to a kɔnɔ f'a y'a fɔ a ko den a ko i bɛ kaman belebele kan dɛ o kɔrɔ ye ko a sigiyɔrɔ tɛ a lamɛn mɔkɛ bɛ na min fɔ Jibril bɛ garidabu gosi cɛ min ka bulonda la ne kan b'o de ma alikuranɛ tigi e de b'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam cɛ ma da Ala fɛ cɛ ti da Ala fɛ salamu bɛ bila cɛ min ye ka tɛmɛ Chérifu mɔkɛ kan o tɛ yen taa rawda la i b'a dɔn kira ye fɛn min ye seconde ma kɛ ka sɔrɔ embouteillage tɛ yen diɲɛ don bɛɛ a ko den o k'i sigilen bɛ kaman belebele kan dɛ kosɛbɛ n'i bɛ se i tɛ jigin e tɛ nin t'i sigiyɔrɔ ye kuma kɔrɔ de y'o ye mɔkɛ de ye jaabi di a ko heyi min fana filɛ nin ye kaman kan kaman ye cɛba doni dɛ a kan tɛ sahaba ninnu ma a kan bɛ anw de ma Chérifu cinin min ye tasuma kami de ye maga a la bana n'i y'i tɛgɛ d'a kan i b'a bɔ a kan a belebeleba o ni cɛ tɛ suma ne bɛ se ka Chérifu kɛ bisimila ni jumɛn ye fo n'a kɛra salatu min kɛra a yɛrɛ mɔkɛ kan ni salatu kɛra olu mɔkɛ kan olu yɛrɛ de ko don n'i y'a mɛn bɔrɔ ayi Nuhu a kɔnɔfɛn ko don ni sukoro b'a kɔnɔ ko sukoro bɔrɔ ni sɔ b'a kɔnɔ Tarawelelakaw ka fɛn ko sɔ bɔrɔ ni kɔgɔ b'a kɔnɔ ko kɔgɔ bɔrɔ ɲɔ bɔrɔ bɔrɔ tɛ a kɔnɔfɛn ko don fɛn dɔ de bɛ Chérifu ninnu bolo o ye anw ka kanda ye n'i y'i kandabaa dɔn i b'i yɛrɛ d'a ma o tuma an bɛ an kandabaa ninnu ka jɔnya de la fo ka taa se an ka ninakili laban ma ne bɛ fɛ aw ka fara ne kan ni fulɔru tɛ an bolo o seri Chérifudenw kan Ala selila u mɔkɛ kan ani u yɛrɛ an ka Ala ladege maa si ka n'i ma ko bɛɛ ka fara Baba Jalo kan anw fana dɔnnen bɛ ni turukalani dɔ de ye koyi n hakili Magandalaw bɛ yan Arafa don Chérifula voyagekɛlaw minnu taara hiji la anw y'an ka kɛnɛ to yen ka taa yen de ɲɛnamaya ni Mawula Asa ye parce que sa maa nɔfɛ min b'i fɛ ko a barika kanu na kanu sɔrɔla jɔn na tilefɛ tile kanu sɔrɔla jɔn na jiri belebeleba in fiɲɛw kɛɲɛna jiri min na n kan bɛ yaa banni ma Chérifu Usumani Madani Hayidara o de ye fiɲɛw kɛɲɛna jiri min na ye an b'a fɔ k'a barikada ale ka kanu o de kasa donna kalandenw na o kama u ye Baba Jalo kanu hali ka da aw ka télévision yɛrɛ ma anw bɛ bɔ sanga ni waati bɛɛ an b'i wele fan bɛɛ fɛ k'o de fɔ ko karamɔgɔ k'i ka di Hayidara ye dɛ n ko ne ta de ɲana o la n'i diyara Chérifu ye i ta ɲana
ay tuma do em se ku kanu nga oluke kanu o ko wala de de o ko ala yi nyina ma do al dina kono o kuma aw fana be sawu no fe ay fara na ga anga salatu chaya u mo keka ma ka ni mako amba ko jogodi o dugulen daw hali demsanu be senina ne hakila hali dugu baw be ni kam maula safo o kuma amba fo ya rabbi bil mustafa balligh مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الاسلام ان لنا من العنايات ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لما دعا الله دعينا لطاعته بأكرم رسلي كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئون سمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق ما لمن الوذ به سواك ان تكون للحادث الامني مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الهي يا الهي يا الهي الهي يا الهي يا الهي إلهي توبة قبل المنون إلهي يا إلهي يا حيدر توبة قبل المنون وأحسن من كلام ترقات عيني وأحسن من كلام ترقات عيني وأكمل من كلام تلدي نساء إلهي يا إلهي يا إلهي حيدر إلهي توبة قبل المنون خلقت مبارئا من كل عيب خلقت مبارئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء إلهي يا إلهي يا حيدر محمد محمد نبي محمد محمد نبي رسولنا سيدنا محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم بعد السلام نعم an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wele hɛrɛ la amin
ala kan sutara amin jiya malo ni lahara malo ala kan kishama amin je sutara ni lahara sutara ya rabbi ala ko kan amin grasiga nyumman be ala bulala ka grasiga nyumman daw ma amin ala kan se an yara koro amin tambaya musaga wala kan noya amin ala kan kanda kan ademaya kanda amin ala kan do arjina la kan kishi janima ma amin nambare amba ina ala fe an karmogo noye alimu alamai odu noye fahimu fahamai na noye badru zamani الشمس الدين إصلاح الدين السيد الشريف عثمان مداني حيدرا علم يا جسري قابل دين دم على كونا دم علم يا جسري قابل دين ينقرط يا رب على كونا قرط على كونا سترة على كونا لباني كرانا سوكما صلي على الرسول ولا أم بكنا مينغا أيوة كنا تكو بورا كفهم بفو نوي غروب شرفولا anga foli be uye che ana muso uye femi labe ankara moye noye Muhammadu Madani o ka bangini ka hakili jige kala ni ko bay amufu ani mama ye kenen soro anga foli be ube ka foli lase kuma baga bema mono ni ay togomo ke kadam na Sidi Kulubali kana se Suleiman Jarama kuma munu forala abe an yere kala abe do fara anga doniya ka fa ka nyinama yakun wallahi sanogo kana baga befo an karamogo beya ananga president no ye Alhaji Alfa Jallo abe kenaka kafara Ustaz Usman Nimaga olu nana fara anga ka kene nyenamaya nene aw be ne dalile amulu dalilu min no be amma ko de jene lahara aslamiyo fa ka bangini ani fa ka faturi ne wajulu belebelew de kanye shi demisa bema wallahi sanogo fa bangina de a bangine dugukolo mako be cɛw minnu na fa ye o cɛ dɔ ye kabakolo mako be cɛw minnu na fa ye o cɛ dɔ ye fa a nana k'a yira denmisɛn bɛɛ la ko denmisɛnniya tɛ maa tiɲɛ bilahi an bɛ groupe Serifula fo ni aw ka kanuyɔrɔ ani aw ka ɲɛtaga fan n'o bɛnna Serifuw ma aw fana bɛ Ala fo ka Ala barikada sabu Ala ye aw ɲɛsin yɔrɔ min na ɲɛsin yɔrɔ ɲuman don bɛɛ tɛ ɲɛsin ye o al-mar'u ma'a man ahabba ko adamaden faralen bɛ maa kan lahara n'i ye maa min kanu diɲɛ kɔnɔ yan anw ma kɛ Serifuw fɛ foyi kama fo ye Ala ta min fɔ an ye a filɛ o sira de kan ni aw ye ninnu kanu Ala de kama k'o kanu k'a b'a da yɔrɔ ɲini a kana siga la fiyewu ko lahara ni fa jɔra yɔrɔ min a bɛ jɔ yen ne dun b'a dɔn fa tɛ jɔ yɔrɔ si fo arijinɛ fa tɛ jɔ yɔrɔ si alikiyama ti kɛnɛ kan fo Ala kira kɛrɛfɛ fa y'a ɲɛ de fa ma tiɲɛ a y'a dilan a ma tiɲɛ dɛ o la n'i y'o kanu
yemma kanu nimisate mina fiu Siga foyi t'o la Sanogo. sabu ini fa be jɛ ati negaw Ayi. a fɔra ye sisan ko a tana kun ye maa kɔrɔfɔ ye Wallahi a fɔra sisan kɛnɛ kan. Wallahi Sanogo. tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ fɛ n'i y'a kɛ a bɛ wuli ka bɔ i kɔrɔ Awɔ. o tuma ni i y'a ye e n'o bɛnna i b'a sɔrɔ i fana ka ɲi de Siga foyi t'o la wallahi. o la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn naani bɛ yen n'ala y'o di maa min ma i kunna jara diɲɛ ni lahara O fɔ an ye Sanogo. Wallahi. arba'un min sa'adatil mari Ah wala wala Sanogo. fɛn naani n'ala y'o di ma i kunna jara Wallahi. a fɔlɔ muso ɲuman O do. Wallahi. a filanan den ɲuman a sabanan jɛɲɔgɔn ɲuman Eh, ni tiɲɛ dɛ Sanogo. wa qulatahu salihin Ha. Wala. muso ɲuman den ɲuman jɛɲɔgɔn ɲuman O do. Dafara. billahi a naanina ni ala y'i sɔn k'i gɛrɛsɛgɛ nafolo la k'a dun cogo dɔn k'a sɔrɔ cogo dɔn k'a don wo dɔn ko kunnaja sababu naani dafara ko n'ala ye n di maa ma k'i kunna jara diɲɛ ni lahara Tiɲɛ. Sanogo. nka dɔw b'a sɔrɔ k'a tiɲɛ Ha. Wala wala. billahi dɔw b'a sɔrɔ u b'a tiɲɛ Kosɛbɛ. jɛɲɔgɔn ɲuman Na. o ye fa n'a ɲɔgɔnnaw ye n'i bɛ teri ɲini fa ɲini O ka kan. Wallahi. kuranɛ ko ten ko lahara don ko teriw bɛ boli ɲɔgɔn ɲɛ Awɔ. O kɛ. illa almuttaqin Tiɲɛ. O do. fo n'a kɛra ala ɲɛ siranya jɔnw ye n'i b'a fɛ i ni maa ka jɛ lahara i kana boli a ɲɛ fa ɲɔgɔn ɲini n'o ka jɛ Tiɲɛ. Sanogo. o ɲini dɛ Awɔ. e n'o ka jɛ O ka kan. nka i ni teriw teri jɛna ka dulɔ min Na. lahara n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ boli ɲɔgɔn ye Siga foyi t'o la. e ni maa min ka teriya ye Na. ka npogotigininw wele k'a d'a ma lahara wallahi a bɛ boli ɲɔgɔn ye sabu e ye janɛmɛ kɔgɔsɛri de ye Tiɲɛ. Siga foyi t'o la. Wallahi. awɔ muso kɔgɔsɛri ye janɛmɛ kɔgɔsɛri de ye Awɔ. Sanogo. o tuma n badenw Na. n'i bɛ jɛɲɔgɔn ɲini ɲuman ɲini dɛ O ka kan. Wallahi. teri ɲuman Na. o de b'i ka diɲɛ dilan k'i ka lahara dilan wa teri ɲuman a b'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ n'o ye teri jugu ye ani teri jugu b'a bɛɛ tiɲɛ a ɲuman o b'i bila a bɛɛ sira kan a ɲuman sira kan a juguman fana b'i mako sa Siga foyi t'o la. diɲɛ ni lahara bɛɛ Tiɲɛ. fa ka kan mɔgɔ ka kan ka tugu a kɔ O ka kan. Wallahi. Sanogo. a silamɛw Na. fa kun ye maa min ye Wala wala. ala y'a dabɔ de ka anw de waju Allahu akbar. Sanogo. n'i ko i ye denmisɛnnin ye Na. fa fana ye denmisɛnnin ye Siga t'o la. i b'a don o yɔrɔ la ko denmisɛnninya tɛ maa ci Ayi o tɛ mɔgɔ tiɲɛ. n'i ko wari bɛ n kun Na. a bɛ n fa kun o de ye n bila dulɔ min na o de ye n bila yanni jɛnɛya la Kosɛbɛ. fa ka wari ka ca i ta ye a fa ta ka ca i ta ye Wallahi. Ha. nka fa ma fili tile kelen Ayi o ma kɛ. tile kelen O ma kɛ fiyewu. Wallahi. o tɛ yen Ayi. walahi Na. mɔbili minnu b'a bolo an y'a ye a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bolo Na. a bɛɛ bɛ dulɔsoda la Siga foyi t'o la. Sanogo. Wallahi. nka a ma diɲɛ kɔnɔ Ayi. A ma k'o fɛ. a y'a dɔn ko bi bɛ se Wallahi. wajuli don Ha. fa ka ɲɛnamaya nana ka an waju de Siga foyi t'o a la. ka ɲɛnamaya nana ka denmisɛnw waju de O do. Sanogo. fa a ka ɲɛnamaya kɔnɔ dugɔdenya min fɔra a y'a sɔrɔ A y'a sɔrɔ. Siga t'a la. Sanogo. sɛrifu sɔn madana hayidara n'a bɛ kuma fa kan tuma o tuma a bɛ kasi Wallahi. a bɛ kasi Kosɛbɛ. sabu dugɔden don O do. bila a ka nafolo a n'a yɛrɛ a y'a bɛɛ di a fa ma Wallahi o a kɛra. ka nafolo a n'a yɛrɛ a y'a bɛɛ di balimaw ma O kɛra. a balimakɛ Na. n'o ye sekamati jijani ye o ma kuma fa ka yɔrɔ si fɔ a kasira Siga foyi t'o la. O kɛra. Wallahi. Sanogo. a dɔgɔnin bɛɛ bɛ ten Awɔ. fa kɔni a balolen b'an waju a taalen da a ye min ɲini o kɔnɔ a b'an waju Siga foyi t'o la. Sanogo. ka ne yɛrɛ malasa dɛ Ayi o man kan.
ni ko doni ala ya nyala di zakariya sona doni na hikmana u demisana ala yo ke fay billahi ay ya ka kuma mesi samuga ani doni wallahi ibi sambi sabo jobu san kemo o sega ka kuma nyogona otise ngaye min fo yaye jamana dila kuma du dila kuma jamana jo kuma o de be boni da wallahi nga nyogona nu utese fuila fo ka musomano hakili tiyan apana sanogo fa abba wasara wallahi afa wasara billahi wa mama ye fado katwala i wasara nununga anniversaire kakanga ke ni bangi do manganga tunu no mabbe mima iba sore manyuma de ke be ka anniversaire tisaka ke o do be ni ku be kuma oluka anniversaire bu nenne ka be ala ku do manyuma ngebe seka oluka anniversaire ke chukuti o kuma tala sanogo wallahi ye chene o seka ke chukuti o seka ke sanogo nunkena o kakanga sigi o kaka nyina manganga ka ko fiyo aye midla sam wani wolon flay gono wallahi do ye samba kele mbolo masaka adla sanogo confion tede alimuna alimu do ye sankema balo o masaka fata nyona ke fiyo do ne mako yere wallahi sanogo nayo ka anniversaire siko kakanga ke ma kono ka anniversaire manganga sigi amanga sigi wallahi nende do awa sikatala ngale ale ya don ko jiete so billahi fa ya don wari o manyi alako dawula min bala o manyi na alako jama girlendo nofe o ma fa nyina alako wallahi sanogo alako ko ni ngadawe ne fana ba bo cela akadne ne la ko fayo min ngadi mo ye jogo nyuma ya siraka o kadi ala fana yi nde la ko fiyo namila isa yani soluhu namila soluhu alayhi salam soluhu yani bangina samuda kaw bara ka mo samuda kaw fe samuda kaw ya laje ka sege sege togorobaw munum be ko kalama u ya ye dugu kono ni kamle anyogotanga dugu demesen shila wa boli ate jogo jugu fe atofe e ma ye kontrobe ka ma chama fa abofa ema si jogole beta kontroni ta abi ta chen o ta tabla ka la harabano kenaka wallahi kenaka ma chama be balika sasa dem sanu na wala ke ba soro bolni ba be bolo boli te jogo jugu fe atofe wallahi atofe ajino bi kunchi billahi ala bi kono ngawluti kono solu amwana samuda ko yere dalendo ala jogo min bala nanya nga boli o khalifa ni ma ana sangoro ta were soro miteni olu yere nyonke kabaka ko ni dugu jera ame soluhu wele amba siga nga bulu kuna yen ka dugu je ala fane jibril ci soluhu ma ko ma ko bile ka ke kire sabu jogo kai Allahu akbar da fara kafiru ko amba sigi boli kuna sabu a jogo kai ala fana ko mba fe ka ke nga kire sabu a jogo kai sanogo nyuma beti fa ka di jiye mogo ba fe ala fana ba fe o kama ala ya abo aunchela kataka bilai nga abe bara la yande hal sini ni ya ka kashati la ma bi waju fa kon aslamew an asra ala nyade otuma ni tugura mako ni ye makon fa ye min nyina an fe o de ala an ga ke ala fe an ga ke kira fe an ga bajiya la fa ye o dron de nyina an fe awode nyini
sabu ite toya wala alakira sallallahu alaihi wasallam jabrailu nana madonda ko muhammad ishi ma shiita fa innaka mayyit wala sanugo balu na'am balo choko minga die muhammadu nga dondo lebe fatu wallahi yetena fa nin kala fa manyina ko wallahi sanugo ni mi ye warni soro o te ye yoro shila duloso abana ni mi ye tokoni soro o te nyuman shike hoy inyina lendo wallahi jibril ko ala kirama balo chogo minga die na ka die islam la maka balo na yija ikafir la maka balo fa innaka mayyit dondo kon itogo na wele ko shu wallahi sanugo obekedra ni maa min y'o dɔn i tɛ fili o ni maa min y'o dɔn i tɛ fili yɛrɛ ma ni maa filila a yɛrɛ ma o de y'i bana ala ko la sabu ala y'i dan min kama n'i bana o la o kɔrɔ ye filila i dan kun na maa caman bɛ olu t'a dɔn k'u danna kun min kama bilahi i bɛ adamaden caman wele k'o jɔ ko yala ala y'aw dan mun kama o t'a dɔn o t'a dɔn a bɛ mɔgɔw kɔnɔ de ko ala y'an da k'an bila dugukolo kan n'i ye wari sɔrɔ i ka dumuni kɛ ka dulɔ min ka jɛnɛyani kɛ jɛnɛyani tɛ se ka bɛrɛ k'a la o o tɛ dɛ ala m'i da nin kama fiyewu ala ko m'aw dan abasan ne m'aw dan k'aw bila gansan n y'aw dan de aw ka ne ala bato ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma jinɛ ni adamaden dan foyi kama fo ka ne ala de bato an dankun ye nin ye nka mɔgɔw t'u dankun dɔn bilahi mɔgɔw t'u dankun dɔn n ko mɔgɔw t'u dankun dɔn nka hali fale b'a dankun dɔn ni ko mɔgɔw ma ko fale ka kusa ye a b'u tɔɔrɔ fale dun ka kusa an ye fale hakili ka bɔ mɔgɔninfin dɔw hakili ye bi mɛ bi cɛ ni cɛ tɛ jarabi ɲɔgɔn na wa baliku fila i b'u ye tele la u bɛ taa ɲɔgɔn furu siri ɲɔgɔn ma cɛ ni cɛ baliku fila n'u tilara u bɛ ɲɔgɔn amaranse fana cɛ ka cɛ amaranse furu sira kan damu jumɛn b'o la fo n'o bon si donna i ɲɛ la sa ama i delila ka falicɛ jarabile y'a falicɛ ɲɔgɔn na o b'a yira ko faliw ka fisa adamadenw ye bi ba fa kun nana o dilali de kama ka kuma mɔgɔw fɛ a bɛ min ye telew la tiɲɛ tɛ sabu n'i ye baliku fila kɛtɔ ye ka ɲɔgɔn furu siri e fana denkɛnin b'a fɔ ko a baara tɛ ko i b'a sɔrɔ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu siri k'a ka kusa han nkalon don hali fali tɛ sɔn a ma falicɛ o ma deli ka jarabiya falicɛ ɲɔgɔn na mɛ adamaden cɛman de bɛ ka boli adamaden cɛman kɔ ko n sunkuru halaki tɛmɛnen bɛ nin kan mɔgɔw t'u dankun dɔn bilahi ala y'an da bato de kama o ɲɛdɔnlen tɛ u wele k'u jɔ min filɛ dɔn na a wele k'a jɔ k'a ka alifatiya kale ye tan a t'a dɔn nka diɲɛ misigi si tɛ na n'a t'o dɔn cogo dɔn denni wele e k'a ɲininka k'a ka alifatiya kale ye wallahi a tɛ alifatiya aya 7 dɔn nka dɔnkili si tɛ diɲɛ kɔnɔ n'a tɛ min durusi ko ne fa man don muru kalan na e bɛ dɔnkili kalan min na a ye don de la mɔgɔw bɛ ka balo tan de bilahi mɔgɔw t'u dankun dɔn n'i ye dankun dɔn i b'a ɲɛɲini balo cogo min ka di ye nka don dɔ la i bɛ siri ka taa i bɛ siri ka taa ala tɛ perese ma i b'a ala sɔrɔ yen n'i ma alifatiya dɔn n'i ye kaburu kɔnɔna sɔrɔ don min ni mɛlɛkɛw ko b'i kalan i n'a dɔn k'i yɛrɛ janfa fa ye nin bɛɛ de jateminɛ ala ye se min d'a ma a y'a bɛɛ di ala ma a ka wari dira ala ma farikolo dira ala ma ni dira ala ma nin bɛ taa turunɛ la burusiw kɔnɔ tuma dɔw la anw yɛrɛ bɛ bɔ an b'a dɔn burusi kɔnɔna turunɛ wallahi i bɛ si yɔrɔ dɔw la hali pɔritu t'a se o da la
nga ni ye fa siyɔrɔ lajɛ yan k'a ye k'o bɛ bɔ ka taa wula kɔnɔ k'a bɛ taa diinɛ lase a bɛ siran ala de ɲɛ a bɛ siran ala de ɲɛ o de y'a labɔ wariko t'a labɔ foyi t'a labɔ n mɔkɛ ka diinɛ n b'a lase sabu don dɔ la ala bɛ n ɲininka fa ka ɲɛnamaya ye ko dilan fa bangedenw man kan ka tunu an bɛ groupe sherifu la an b'aw fo an b'aw fo a tuma balo cogo min ka di ye don dɔ la i bɛ sa mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin de kɔ n balimakɛ balimamuso sɔɔni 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 k'i sama ka bɔ i ka bazɛnw ninnu cɛ la k'i sama ka bɔ i ka dakabanaso in cɛ la k'i sama ka bɔ i dayɔrɔ la i ye so min jɔ k'i bɔ kɔnɔ k'i jigi hali i bɛna da salon kɔnɔ salon kɔnɔna in o tapiw i yɛrɛ ye tapiw minnu san a n'a fɔ k'o ka kusa i ma a kana to a daji nɔgɔlanw ka bɔ an ka tapi kan bilahi i yɛrɛ ka tapi san de o i tɛ d'a kan kana to diɲɛ k'i mala sa i ye matilaw minnu san i ye dilan minnu ɲini f'a dɔw bɔra dubayi ka na walahi don dɔ la i tɛ d'a kan i ma sa fɔlɔ dɛ ni bana gɛlɛyara i bɛ bɔ a bɛ kan i kana nin daji nɔgɔlanw bɔ a dinna kan bilahi i bɛ jigin ka bɔ a kan i bɛ bɔ a kan dɛ fa ye nin bɛɛ de jate minɛ a m'a fɔ i ye sisan k'i yɛrɛ ye muso minnu fura n'i ye du min jɔ ko maa wɛrɛ n'o bɛna da a kɔnɔ ye wulibali don dɛ wulibali don dɛ kabi i mana bana ni bana sera yɔrɔ dɔ la e yɛrɛ muso min ko ka di ye n'o ɲɛni cɛ ka ɲi e k'o wele k'o ɲininka ba ye i b'a fɔ ni ne sara a bɛ kɛ cogo di ne dun ka wagati gunnen don e denmisɛnninw b'i bolo o ma kɔrɔ fɔlɔ i bɛ kɔɲɔmuso mankan mɛn o tɛ baasi ye koyi ni ne sara n b'a lajɛ du kɔnɔ ni ne n'i dɔgɔkɛ min bɛnna a la an tɛna jangadenw lamɔ wa ala hakili la k'ale ye ɲuman de fɔ banabagatɔ ye e b'o fɔ banabagatɔ ye a dalen bɛ se ka dilan kin ten dɔ farala bana kan wa o don dɛ kana tu k'i bɔ ala fɛ bilahi i bɛ bɔ a bɛɛ la k'i korontɔ ka bɔ a bɛɛ la k'i kɔ don a bɛɛ ma fa ye o de f'i ye sisan Jibril ma da ako ala kirama wa habibu ma shi'ita fa innaka mufarr i ka fɛn ka no min ka di ye don dɔ la i n'a bɛ fara Jibril ko kirama fɛn min ka di ye o kanu nka don dɔ la i bɛ taa k'a to yan o tuma o kɔrɔ ye min ye ala de kanu kɛ ala fɛ kɛ kira fɛ kɛ diinɛ fɛ kɛ diinɛtigiw fɛ n'i ye olu kanu e ni olu de bɛ taa nka i mana fɛn fɛn kanu o kɔfɛ i bɛ taa k'a bɛɛ to yan a bɛɛ bɔnna bɛ tila ka jigin ka kaburu kɔnɔ fa ye nin bɛɛ de kalan mɔgɔ dɔw bɛ fɛn dɔ kalan i t'a dɔn fa y'a kalan a y'a dɔn a y'a labaara anw minnu ko k'an bɛ fa nɔfɛ sa an k'an jija dɛ fa ka bon anw ye fa ka surun ala la ka tɛmɛ anw kan se b'a ye ka tɛmɛ anw kan denmisɛnnin dɔ ka tɛmɛ anw kan a tun ka kɛnɛ anw ye a ye na hɔ wa a bɛ min bi a taara yɔrɔ min na bɛɛ bɛ sɛnsɛn ka taa ye nka ale taa cogo ka ɲi dɛ sabu ale ye diɲɛ lajɛ n'a ɲɛ ŋunu de ye a ma kɛ diɲɛ fɛ a ma k'a fɛ n ko a ma k'a fɛ bilahi mɔgɔ bɛ balo diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i t'a fɛ o maa bɛ etasiw jɔ k'a sɔrɔ i tɛ diɲɛ fɛ bilahi a seyidu sherifu sɔnbadana hayidara a filɛ bankɔni na a ma ɲinɛ ala kɔ kabi a ka kalan kaba fɔra k'a tɛ si yan k'a tɛ to bamakɔ yan a bɛ yan a b'a ka ala ko la a gana don dɔ la a ko ni bamakɔ dugukolo tɔ tora pɔnti den kelen an bɛ jɛn ka sigi a kan kana se bi ma a ma yɛlɛmɛ a b'a ka ala ko de la maaw ɲɛ bɛ min na ale ɲɛ t'o de la bilahi mɔgɔw ɲɛ bɛ min na a ɲɛ t'a la ale ko ale ɲɛ bɛ mun na kaburu dingɛ o la maa dɔ bɛ balo diɲɛ kɔnɔ i t'a fɛ fa balola yan a t'a fɛ n'a b'a fɛ a bɛɛ kɛcogo se b'a ye
fenkanu minga die nga dondole na be fara ni kere musofe ka ba alala dondole na be fara na masakito ebe sakatu ni yengalo ni namaro labe ka dujo ni masaka bodu ngono anabi ka dondola ni fen labe ni fen kanu ibitaka to itaka minto dun o dine o ala koy fayo do don fana ka noro dalendo billahi ni ko kana atena wallahi atina sanugo atena ambere ka kan ganche sirisa kani nyogon labe wallahi وعمل ما شئت فإنك مجزي به والله كي كفنغ مين كدي كومي بساريكا كلينا والله انو ni fanga de yake kira kuti jibril do fo kira fanga de mana fi yake komme ibi sarade wallahi anwo ibi sara ika kelona ibi sarala de ni fanga ibi sarala an karamo muhammadu madani ay ni hadisau ani ni qur'ana aya famu ay jiemine anunkuna ami ko fa la fiu ala jong do gotew kono e jietla kato sara kono ko beka na sara che ko ale bena ni ale bolngon dem fla sera mi ngoro ale bi wasa dola ale beta noyi o ko mamuna konte berata akon ni min te bolngon ni nyuanche ni sera lahara ni ala ko abla ke bo bla nga mi ye goro fala ko yen olu kakla o nyana bolla ko ba le soro ardina ko billahi fay jiya mina teni ama boya bolo jiya ma boya bolo to ko ma nyoko ba do ama boya bolo ne yara ka faye borola o karasiga so 2012 asra solo jarabe ka ye borola boro jume ana to nyogon do be ka dina ko boroke Allahu akbar ka dina ko boroke nyaaye awoshile no odela note ne era madele ka awoshile ye boro gansana fiu ay madele kai o karasiga so sigile o bora ko sige o ye nyogon sama dina ko barola nga ka fo mana baro ma korofo balo wala ma jela tige girim baro nu ma adaya la fi ngo ajan kuma yara ladi an fana ka kan aketini nan ya kanu ka twala an ga kan a jogo do ka labara o ba nafa jene lahara o de ba nafa an cesire de non da do ye ala kiraye olu jannaw sabu ma ala kira jogota nan fana tugura chebako cheba mi ya ke alai ka to alai ka nikele ka yara di alama nan tuguro ko an fana ta kana ke mangangolo yene fanga njogo ka jogo yi sanugo fenganu minga di na be fara minga die ake ibi sara la lahara obeke sanugo de ka wa wallahi yere yo ni nyumange na eno ode betaw ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akwa adama de ba fo ko nteri kacha ko teri chamanta adama de na ko adama de nga nyena ma yabbe kono teri saba de bila teri saba jiye koro karabe teri saba awala sanugo saba awala o ko fale jumaye ako teri do bila o tugo ne mi ko yani nin ka buila Allahu akbar ni fatura dro bibla awala sanugo ako teri do be o be tibla kaburu dala o be seki awala o te toy ako teri sabana eni o be do kaburu kono ti jamfa fiu Allahu akbar awala o ko kira ma nya fani kira ko teri min tugo ni bila yani nin ka bi ako ye kan na fuloi na fulo abi no fe yani nin ka bi yera ba no fe yani nin ka bi yen kalo ni namara tiga kan na fulo min fara nywanga ni fatura dro
o nafolo ko bani o nafolo sembole ka teriya la pew itunga kanga min bili yere nyema se ka kiti ima ke ka balamaya deme ima ke ka dina deme ima sarakati bo ima foi bo nae fuki labe nae ka jenyine nae otuma ibita ka to ya ye min dun fana no dun choko manye be nyine ngawla sanugo nafolo bibla ya tani rojan angana nyino ko de nafolo bibla ya fono e war doni te ka war la ka shuta mobilita abana ka do di o bol ba ma kon o kita ka ti bla kaburu la fona kero yi ani ka ta kasange tige kasange yara war mancha sanugo o mi mandi de jiya kono fini min ka go mana fi kasange odo wallahi ye ka war be ke ka asande abeke asande ma to fe de la ko uniforme ya to fe o uniforme kasange uniforme ete tayaro soro min bo kala o bada na e tambo tayra ga ba yare sika fo itala mo shito fe o ika war de be ke ko tige o duela shuta mobili o fana mandi mashi ika war be ke ko fana kulungulo kana juidala dondola nda mandi mashi yanfo areda ne mobili be bana bolima wallahi an ba ta yafo areda mashi ta fo shuta mobili man bla nya o kuma tara wallahi moshi wallahi ka fo shuta mobili ma emla se areda la abada ay machi soma aga nyo mati mo tafe wallahi sanogo ayo teke o mobili be ka jo ame to ma yafo areda ngambla nya fe shuta mobili so verga anti la jo anto fe way ka warbo kulungulo ka juidala dondola billah o terke foloy wari abibla ni fatro o yoka ko bani terke flana wala o yi ikadema yai ani teru e muso i deun teru i jenyogo olu betukila katibla kaburula kababe se kaburu den dala ni shube bo ki da kaburu boka do be kotoroma bole dami billah awtito yo olu be se ken kofe i boto debe kono ini baki gele olu mani ya do be dese ka sunogo o kama do bu se ken kofe billah kana to mogo ki janfa kana to mogo ki bo ala fe billahi yere muso ni ishu done ni muso tora ka sunogo ki ye abita kar mogo fe ne yere desera ka sunogo sisane tuma bene ben che ko fo muru de kale che tuna ale ko ka tuna la sanogo kaba ko dante ko fo o de ka che tunu ale la nte ka se ka sunogo kabin che fatro dongo do mai me eni mami be shiso kele wona o yeli e bashiye wa o te bashiye wallahi te bashiye fe nga saya de ben kede saya de ba ke wallahi saya de ba kede wallahi fura be nyini ka ko puru che ka tunu ala wallahi mo ma ke saya do otma ko teri min bibla kaburu dala kasiki o teri flanai teri sabana o ikabarai sanugo anyumana juguma akoti janfa abada faye o de do billahi musoma fa bo alafe dema bo alafe terma bo alafe warma bo alafe ayito alako ay bara minge ano bara be kaburu kono bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم. Alhamdulillah rabbil alamin badew ninde tuye Sayyid Muhammad al-Madani aleka bangini shu ɲinamayali kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a sigira groupe Shirifila fɛ laada do san o san u bɛ nin kɛnɛ ɲinamaya fajigila 30 mètres carré kɔnɔna na ka deli Ala fɛ Muhammad al-Madani yarabi Ala ka hinɛ a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya an bɛ t'o sɔrɔ ye don min ka sɔrɔ an yɛrɛw ni Ala ka di Ala k'o k'an ye Ala k'an sabati Ala kan'an labila ni alakira ba hɔrɔma ye salli ala rasul a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.